An balimaw, an ni ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ k'an ka lasigidenso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, n'u b'ale wele ko Assemblée nationale, an b'a yira aw la k'a fɔ lundi don, an ka kurandi baarayɔrɔba min bɛ yen, n'u b'a fɔ o ma ko EDM, olu kɔni taara Assemblée nationale, n'o y'an ka lasigidenso ye, k'o kuran tigɛ. O kuran tigɛli sababu kɛra ka sabula kuran juru caman caman yera an ka o lasigidenso in na. O lasigidenso in, kuranjuru min yera a la, o bɛ t'i jɔ fo 200 000 ani kɔ la. O kuran sarabali de juru bɛ an ka Assemblée nationale la, n'o y'an ka lasigidenso ye. Énergie kɔni ye kuran tigɛ fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko la. An b'a la da tulo kan k'a fɔ o Assemblée nationale, olu ka manankun san kɔnɔ, o bɛ t'i jɔ fo miliyari 10 ani miliyari 5 la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Wabariya, ale Mɔpti, Gawo mara la, Wabariya, ale dafɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ, ko olu kɔni ka ekɔliso dɔ bɛ yen, o ekɔliso o binna a ekɔlidenw kan. O ekɔliso in, kilasi dɔ bɛ yen, n'o binna ekɔlidenw kan, o kɔni mɔgɔ 2 ni tor'o la, mɔgɔ 29 o ɲɔgɔn o banana, o banan'u la. O mɔgɔ 29 na, mɔgɔ 8 bɛ yen minnu bana, minnu ka bana juguyara kosɛbɛ kosɛbɛ. O ekɔliso in kɔni, u y'a yira k'a fɔ ekɔliso in kɔni, u jɔlen don bɔgɔ de la, ka sabula grève fana bɛ yen nɔ sisan. Olu kɔni, yen dugulamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka mɛtiri dɔ ɲini pour que a bɛ se ka kalan kɛ première année ani deuxième année ni troisième année mɔgɔw kun, yaasa nin grève in kana digi olu la. Ekɔli in kɔni binna, ekɔli in tun bɛ ba ani ba de ka surun dɔɔni. Jate mɔgɔw ka ye ta fɔlɔw y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ sumaya de dara ba, sumaya de yɛlɛnna so in na, o de nana ni so in binni. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, an b'a kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ ko an ka 15e arrondissement mɔgɔw, n'olu y'an ka polisiw ye, olu ye bandijɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ dɔ minɛ. O bandijɛkulu in ɲɛmɔgɔ, u y'a minɛ ka sɔrɔ biriki 111 o ɲɔgɔnna de b'a bolo juin na, ani sefa wari 29 million ɲɔgɔn o b'a bolo, o faux billet ani euro fana faux billet caman caman b'a bolo. U y'o tigi kɔni minɛ, o kɛra se fɛn na, dugu kɔnɔ dabanani na, u ka jiginni dɔ la yen nɔ. U jiginni min na, n'u cunna mɔgɔw kan ka taga sɛgɛsɛgɛli kɛ, ka sabula kuma kun fɔlen d'u ye o ko in kan. O kɔni y'a yira k'a fɔ u ye mɔgɔ min minɛ, a tigi a ma sɔn ka ani baarakɛ ɲɔgɔn tɔw, a ma sɔn k'olu kofɔ, n'olu bɛ jamana wɛrɛw kan. Ayiwa, an balimaw, kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye nin. An ni ce aw ka kulomajɔ la.